Wallahi funteni ko in ayi jɔ e kana taa ta wa ne yɛrɛ kun ɲɛ bɛ kɔni yɛrɛ bɛɛ wulilen don ne yɛrɛ n'a sɔrɔ i m'a yɛrɛ ne denmisɛnnin ma ma nin waati an bɛ bɔlɔ ta koyi ne nana sɔgɔ ne nana sɔgɔ n ka fini la a banna o i ka na sɔgɔ ja ne bɛ taa sugu la tile ganna o i ma dugu jɛ o mamu ne delila ka bɔ k'a sɔrɔ n bɛ nasɔngɔ di yan ne t'i sanama dɔn dɛ i sanama yɛrɛ kɔni i kun ti fɛn fɛn kɛ fɔlɔ sisan i donnen don bɛɛ de la e de b'i bɔ ka jɔ k'i i b'i lɔgɔbi ko musobakɔrɔ i b'a fɔ suman tolen n'i m'a yɛrɛkɛ fiɲɛ ka don a la a tɔ bɛ tiɲɛ ne ka nasɔngɔ dɛmɛ ne ka taa n'a ye i tɛ kuma caman na o ne bɛ k'e ɲininka don jumɛn ne bɔra k'a sɔrɔ ne bɛ nasɔngɔ di ma ne t'i sanama dɔn dɛ a ka jan dɔn mɛ i ka nasɔngɔ jan dɔrɔn n'i tɛ lɔgɔbɛ min bɛ lɔgɔbɛ o bɛ lɔgɔbɛ hali sini lɔgɔbɛ n ka telefɔni filɛ ne kana ala ka segin ni ɲuman min na ne ka nasɔngɔ di ma sa mamu ya k'i sigi yan mun de kɛra ne delila ka bɔ k'a sɔrɔ nasɔngɔ ma di ma i tɛ nin jan tilennen kan na i ma tugu ji n t'a i b'i bolo don k'a bɔ n'a ka di ye ka na tobili kɛ e muso e ye ɲɛmɔgɔ ne ko ye ɲɛmɔgɔ ye bi i filɛ ne la walayi ne tɛ k'e faamu mamu walayi ne kɛ tan bi de ne ye ɲɛmɔgɔ ye alhamdulilayi ayi mɛ bi i bɛ ka ɲɛmɔgɔ de yira n na e de bɛ ka kuma caya na e bɛ se k'i jɔ cogo min na ne ka mɔgɔ kuma ye dala ma a tɛ ka kɛ yan n'i tɛ baasi ye taa sɔgɔ de kɛ nasɔngɔ bɛ i yɛrɛ nasɔngɔ ta voilà chérie k'an bɛɛ kɔ merci ka hɛrɛ fɔ n kɔ jɔbɛ na Fatim tɛ sɔrɔ ala hɛrɛ la n'a segin k'a wele tuguni a tigɛ Dawudi k'a nɛmɛ wala min bɛ k'i kɔrɔfɔ sisan k'i tɛ sɔrɔ telefɔni na ça va kɔri baasi an ka denmisɛnninw dun se i ka ci ɲɛnabɔra a ma ɲɛnabɔ ala seli sa i ka dugawu k'i yɛrɛ ye walayi ala de bɛ fɛn bɛɛ nɔgɔya ala deli dɔrɔn a ka sababu ɲuman k'an ye jɔn fɛ yen i y'a ye Fatimi i sen bɔ karamɔgɔ yɔrɔ taga in na sa ayi o tɛ e ala ka i sen b'o la sa ayi dugawu k'i yɛrɛ ye sa e bɛ taa mori fɛ e bɛ taa somaw fɛ e bɛ fɛn bɛɛ bɔ o ma ɲi nɔ sa dugawu kɛ dɔrɔn ala ka sababu ɲuman k'i ye o ma fisa i ka taa somaw ni moriw fɛ yen nɔ walayi ko k'a ka misɛn ne ka ko la somakɛ ni wa bɛ bile k'a misɛn ne ka somakɛ tɛ ka foyi de kɛ ne la wa a tɛ ka foyi kɛ ne cɛ la awɔ Fatima an ta in de daminɛ awɔ n bɛ tila ka kuma i fɛ donc e bɛ ne kɔnɔ sisan ne b'i bɔ dɔrɔn ka taa sugu la dɔrɔn i bɛ ne kɔrɔfɔ daminɛ kɔrɔfɔli kɛ yan wa e bɛ sibiri ka jan ni tɔɔrɔ ɲɔgɔn ye e t'a da tɛ taa sugu la kelen filanan min ye daga kɛ du kɔnɔ yan ni kɔni sibiri ti kɛ wari bɛ taa don jɛgɛ na kama sigi ka ɲini ka kɔnɔ fa cɛ tɛ ni ne ɲininka muso tɛ du kɔnɔ ne bɛ ɲininka ni bɛ ne ɲininka nin ko in na subaga musokɔrɔ in sigilen lajɛ dɛ moriso taga i ma foyi daminɛ fɔlɔ a bɛɛ ne ni ala cɛ ko ni ka sira sinamuso kunkolo den dɛ sinamuso finiba den dɛ sira kunkolo den ye i ɲɛ b'a sigilen minɛ ka nin bɛ min dɔn ni ma jɔ si t'a dɔn ka fili musokɔrɔ sigilen na i ɲɛ bɔnna subaga den kɔrɔ bilalen a bɛ se ka ne bolo ani ne cɛ bolo an tɛ dun dɛ n'i y'i cɛ don ko foyi ma bolo ne ta ye a tɛ dun n mana sɔrɔ i tigɛ b'a kan k'a kan fa i tɛ fɛ ka fɛn dɔ tigɛ a la ka taa n'a ye walayi foyi tɛ tigɛ ne ba la allo Fatim nin ta tɛ ban o kun ɲini ka na ne bugɔ o bɛ sɛgɛn nin bɛɛ la ka nin dabila koyi fɛn min ko ne ma ko ne bɛ ka lɔgɔbɛli min da ale cɛ kan ko ne tun b'o da an cɛ kan k'o tun tɛ sa ne sɛgɛnna nin ta la koyi Fatim wala a tɛ ne tɔɔrɔ n'a ma ala tɔɔrɔ a tɛ ne tɔɔrɔ ayi ne tɛ san kɛri ye dɛ e bɛ fɛ ne ka mun kɛ ayi ne tɛ kɛlɛ kɛ ayi saya yɛrɛ wasara wajugu ye sa saya wasara wajugu ne bɛna mun kɛlɛ kɛ cɛ ko kɛ ayi ne t'o kɛ diɲɛ na n t'o kɛ dɛ awɔ k'an bɛn n y'a f'i ɲɛna cogo min na i b'a kɛ k'i y'a mɛn seli ka dugawu k'i yɛrɛ ye
Awo, ala deli le ko nyana bo inshallah. Anga jega di alama. Awo, merci. Tambe. Dungu do be fara ni ko ka de tobili ke ko tobili ke bi ka de dumini ke bi de wallahi ante kila ka nyini na ansenga ka dungo ka to da ta to bi de ni nga famia ka gele kuy abini inshallah Anula o kuma mɔgɔ tɛ yan I mana bɔ bɛɛ de bɛ bɔ ka du lankolon to tan dɔn non mam tɛ yan ni ye hɛrɛ ye ka bɔ ka du lankolon to tan I bɛna ninnu ka minɛn bɛɛ suɲɛ ka taa n'a ye mɔgɔ si tɛ bɔ a kalama I na kuma mɛn na dɔn I ala cɛ aw bɛɛ bɛ don so kɔnɔ kɛ minɛnw yɛrɛlen to da yɛlɛlen don da bɛɛ yɛlɛlen don o ne de ka jɛ yan mais a ye daw tugu kɛ ne bɛ kɔnɔna na ne bɛ ka so kɔnɔ ka jɛ ne ka so kɔnɔ kabi ne furu dɔrɔn I ma deli ka fɔ ne ka so yan nin tɛ baasi ye n ka dumuni ta n ka dumuni ye dumuni jumɛn dumuni jumɛn wa ma k'i ni bɛ fɛ ka ci ala ma kɛ k'i b'a dɔn sisi la I ye ci min don I muso da kɛ I y'u kɔ don dɔrɔn a ye ci lase ma o fana y'a waleya kɛ ni min ye sa nasɔngɔ in taara don jɛgɛ la ka n'a yiran k'a sigi k'a kɛ pa dumuni tɛ e bɛ fɛ k'a fɔ k'e ma tobili de kɛ ko I ye min don a la a y'a fɔ yan ne ye mun don a la mamu I b'a dɔn ne b'a f'i ye k'i ka sabali mamu e bɛ se ka f'i muso ɲɛna cogo di ko ne nege tɛ e la ko ka taa karamɔgɔso la ko ka ne ni e fara ka bɔ ɲɔgɔn na mamu o ye hakilina de mamu fɛn min ma miiri e bɛ taa ne nɔfɛ an ka so don min na e ma miiri dɛ sinon wallahi bi dɛ a b'i sigi a k'a ka karamɔgɔkɛ wele allo awɔ n cɛ yɛrɛ de bɔra k'a ka telefɔni jan sa ko k'i wele n'o ye k'i ka to I k'a ko teliya ko k'a ko dabila mamu donc o ka fura d'a ma ne bɛna tibili min kɛ ka fura in kɛ tibili ne ka dumuni tibili la k'o di e ma o mana kɛ sa a bɛ kɛ fɔ ne ye sɛ n'a bo de tibi k'o sigi e kɔrɔ donc ne bɛ fɛ ka min kɛ ne b'o kɛ na o tigɛ ne bolo tibili na sa ne tɛ daga ta k'a sigi du kɔnɔ yan bilen a tant que a bɛ karamɔgɔso taga la o banna o donc ça fait sɔgɔmada in na e ye kɛlɛ min kɛ ko nasɔngɔ bɛ di e ma e ye musokɔrɔba tɔ de bɛ tila ka t'o don dumuni na I kelen ka tila k'o dun jɔn musokɔrɔba e ye min ta k'a sigi ka cijɛ bɛ ni ka n'a faga wa diɲɛ don o don a b'i meja kɛ n'a kunkolo la k'a kunsigi diɲɛ don o don o meja wari yɛrɛ bɛ ka to mɔgɔ la I ma I tɛ ka se ka kɛ fɛn yan a bɛɛ ni nana cɛ mobili kun b'i bolo I ma sigi moto kan o b'i laban I sen na parce que I tun bɛ essence wari min kɛ mobili la kɛ o wari de bɛ ka don I meja la k'a don a kun na an b'a si k'olu ko sugu ninnu na ne bolo dumuni tibilen wallahi billahi taala ne bolo dumuni tibilen fura tɛ k'a la yan parce que ne tɛna daga sigi yan wa n'a ye dumuni tibi yan fana I t'a dun ni kɔngɔ b'i la restaurant mamu kana to n ka tigɛ la ɲɛnamaya kɔnɔna na sabali dɛ n b'a ni ci e mun taara aw bɛɛ bɛ taa ka da yɛlɛlen to yan mago fila k'i la yala ka ayi ala kɛ nin da yɛlɛlen don ya yɛlɛlen don
mamu fena o be so ko na yino nyagura bi sene ka ma ko pilati la yalla ko me wona dona so ko na sisan nyagura bi sene ka ma ko pilati la yalla ko musoni yalla la ba ikana ko ikelen tadu o shaki mine ka tabla so musoni yalla la ba kana ko ikelen tadu musoni yalla la ba abeshi chebe kaso ni ga bora ndoro wala ye bora ndoro mo ni na joda la kata ya tembe ko ka jun jana esi mamu nyenyi nete wallahi mamu kunte tanto soit qu'il a jugu de ba dusukuna na masaga ni famu muso ka taa na songo do jega la ki kelen ku sigi ko dunga mo ko bla kongo na no men ko le dinya ma jona no tente mamu jugo ga ko mam nisi ne be fege nyini ngo nyina mala ne mune ke ela ye mune ye cheta muso ta kala yele ne re mune ke ela ne mune ke ela kan to anga furu jala ka pati jo ba ko banma wala fulte e ko kala ni ete e de sa be ko ni ko kim sa be ko ni ko lo joge ne fe be sila ka ni ka be karube e ko kim sa ko to ni ni ko ro ni tani ni ti ko shika ko ko i re kan la ni be ko na ni nan la ya ka bibin ta do na nyum kinya mam wallahi e di me ke ma kuntan e gansa tien tamuso on bangina ko soro ino o ma ne ma ta o ta ida ka ka be aba o ma tien tamuso da bora aka buna do na me ne ma ta jo minata o ma na e dogo kan be o sela ta mo ne dogo ni mam o e dogo ni yaro e de kan ka ne de ba ta o he ala fa mama rahmani iti shijan di nema ni ko ina suno ne be safu wallahi ni ala shijan di ma e be toro yi nyana wa bi nyani yi nyana yi ga juguni ni belaji e denye tunune do nya kalo juli amatunu ne denye matunu je do woro ne denye mo amatunu ke to palon na kare ko ma kunta ya a dina kanyana ma yari nyenyi ko dina kanyana ma nyenyi o tama sare tanya ijo ben angan betu isa donc ne muso en taw dunyar kere la ama bema wa ma da woro so nyere ibaro kan nu mba kunge keno bina kon ko ko mam de wonde kana so mana ke mbi muti aisa ibaro min kadne ibe fe ka sabali mbega o min kadne mu ne mo ke min kadi e ne ka to ko ke me min kadne e to ke munila ne be fe ke ni kelen tu ino ni sira ka ne fam o kadne parsa on na soro ni sira mbe ke koro e dogoni on se ka pane se aisa mam cousin bi aisa e cousin bi ne be ga ni ke ko ni ke ko fam e ki bolo de su ga be dunguru manga ti ku glasa mam ha e yo yebe mangana ni te ga fu fam ye wati de la mena abike ngono ki ye mo ko juguri kila mana bunya chogo ha si yere la doni mo be e be pena na dugono kuma be ni do be ngono Allah ke changer donne sa mam ni ne ku ye chewara ta ka fara ka ta e ku de ku o te sirai no te na soro ore kumino ni kumi jeno yo e bi jeno ya e bi jeno ke ni se ka kamane ke ba kala obini ala de che ne ka fuitu e ta mi jonje e ta ni bini jahannama maliki de che ne ka obine ne ala de che me ta bini furamana de che e fa ka ni de ni jale ni ele ala che ta bini furamana jahannama bela duma a bela duma mi bi fo duma na de e ta bini ino de e ta bini jahannama de che ne ko ta bini ne ala che ibora ne be ye tugumya iba fo ko subaka furuntoli pai ye subaka ko mo foke ye min ta ye su korba mi ta bina na sura bi kan ke tan wallahi ni enyi ni ka ke e fe ko be fe do be ko bi ka fe ni mina jani me ke ela ne ma deli ka min ke ela ni mina jani me ke ela e ba ma deli ka min ke ela abi ki ke ta ka mi ka ke je kana de wallahi ni ku bi e hayi ko ke fa tu na re
Et t'as mis de sur place à votre Allah, à Boraka vita para la bonne nakabi, et t'as mogoli, ou à droite, à deux monsieur. Oui, n'y a pas de il y a un blé. Depuis que je fini, nous disons, mais qui a fini nous quoi? Attendez, si le téléphone nous va donner si ça n'est pas. Il y a deux bébés, c'est vrai. Il y a là. Pas dire. Donc, ça fait ni les affaires, mais on a voyagé à Tani, pas les plans. Il y a qui là, trop. Il y a voulu faire nous la bonne depuis maintenant. Est-ce qu'il va téléphone le là? Ni matin, mais t'as fini de bif. Ni qu'est-ce que vous me sauvez ça, ni mi frère les cas pour ma e ma faamu ne o ko ji min bɛ kɔlɔn na jurukisɛ t'a sɔrɔ dɛ juru ka surun ji tɛ worobinɛ na worobinɛ tigɛlen don ne bɛ mun kɛ ne sigilen bɛ k'e de makɔnɔ e nana dɔrɔn e ma ne ɲininka dɔrɔn e bɛ baga ka ne bɔ ten tɔ ne ko mun de kɛra di i kolokolo mɔgɔ yɛrɛ se ka lafiya yan nɔ i ka kuma ma ye nalen zara dɛ a ye ne ci ma ko fɔ n'ale tɛ ne jigin kɔlɔn kɔnɔ ma foyi k'a la yɛrɛ walayi ma k'a bɛ n jigin kɔlɔn kɔnɔ ma ko ne ka finiw ko ne ko n ko jurukisɛ bɛ a tɛ ji sɔrɔ worobinɛ tigɛlen don ne sigilen don k'ale makɔnɔ dɔrɔn ma bɛ na ne I y'a fɔ ka ɲɛ i y'a fɔ a ye ka ɲɛ e y'a fɔ I ba ye ka ɲɛ a ma ne ɲininka koyi a nana ne sigilen n sɔrɔ de ka ne bugɔ e filɛ nin ji baara yɛrɛ de man di e ye ne ye ji sɔrɔ worobinɛ na n bɛ cili siri la walayi garankɛ t'a da bagolo kan n bɛ worobinɛ lajɛ maa yɛrɛ fana m'a faamu sa ko in kɛra a mɛnna ko e fana sɔrɔ ji nana worobinɛ na e t'o dɔn e ma hali ka worobinɛ ko in to yen nin tɛ worobinɛ ya nin tɛ ji ya wale ba bɛ naji akunu i b'a fɔ n ye furakisɛ min akunu kafiri bɔnsɔn ba ka na dɔrɔn ni ba nana ne b'a fɔ n ye ne tɔɔrɔ ni fini nɔgɔ baden ne kelen ne yɛrɛ tɛ foyi kɛ ne tɛ foyi ne ko mun na ba bɛ na
Ni mɔgɔ tɔɔrɔ kojugu ba bɛ na o Adamaden yɛrɛ bɛ se ka bɔ tan tɔ ka b'i kuma jumɛn e ni fɛ walahi bunadamaden yɛrɛ ka kɛ tan tɔ e mana bɔ e tɛ sigilen ɲɛ dɔn maloya kisɛ kelen tɛ ɲɛ kelen na walahi Ini fɛ bunadamadenya la ne ko e mun demodele ni e bɔra e tɛ sigilen ɲɛ dɔn o ye mun ko daminɛtɔla ye i sera den jumɛn i bɛna sɔrɔ ɲɛ yan n'a fɔra ko bosomuso bɛɛ ka jɛgɛ fa jira dɔw ta bɛ kɛ panparapaki ye ka taa adamaden yɛrɛ kɛ hali i ka tibili tɛ se k'o kɛ fo i denmuso kana ka tibili kɛ donc sa ni nin mana anw tɛ dumuni kɛ o tɛ nin ye sa i fana sɛgɛnnen don dɛ i sɛgɛnnen don dɛ tobili bɛ muso min ga kamana na ni e y'o ye e b'o dɔn n'i y'o ye i b'o dɔn n tɛ se ka nin ɲɔgɔnna bogotigi falen to n bolo ko n bɛ daga ta k'a sigi diɲɛ fara lahara kan n tɛ sigi o bogotigi tɛ dɔwɛrɛ la o yala ko jaburu jaburu o nɔgɔlen fana bɛna sa k'i kɛ mɔgɔ ka minɛn kan ko k'a dun yan dumuni yɛrɛ haramu ne tɛra mɔgɔ bɛ yan dumuni dun cogo min na i tɛ se k'a dɔw dun walahi e bɛ jurumu caman sɔrɔ dɛ n'a sɔrɔ bɔli bɛɛ bɛ se ka ko o de ye a b'i bolo yen nɔ i kungo b'i bolo yen nɔ a bɔra nin y'a heure joli dɔ kɔni fana ka fisa ni dɔ ye au moins ale bɛ yan nɔ papu dun papu kalo 6 de filɛ nin ye a tɛ don du da fɛ yan papu bɛ mun na kare kɔnɔ jouer drogue ta banni tɛ foyi la n'o tɛ i denmuso de bɛ jouer min wa i denmuso de bɛ drogue ta wa i denmuso de bɛ banni kɛ papu talen don a ka baarako de ɲɛɲini koyi a tila ko papu to jugu sagoya faden sagoya la du in kɔnɔ yan papu bɛ kɛ fɛn bɛɛ b'a ye yan kana presse o bɛ na hali a tɛmɛ i presse n'o nali la o kana to ko sen wa papu cɛ ka t'o dabali ko n'a yɛrɛ ŋaniya y'a kɛ fɛn yɛrɛ siɲɛ kɔni e ŋaniya kɔni e ŋaniya kɔni tɛ papu tɔgɔ b'i ka ne yɛrɛ tɛ ka papu tɔgɔ don i ka kuma na papu tɔgɔ b'i ka kuma na papu dɛmɛ e ŋaniya tɛmɛ k'i ni jɔ yan i t'i bolo fila bɔ i kun e bɛ mɔgɔ fo tan yan marabali ɲɛ lajɛ bɔ ɲɛkɔrɔ wallahi e ka jugu ni marabali ye ni ye kɔlɔkɔlɔ ye bunadamaden yɛrɛ bɛ se ka bɔ kɛnɛma cogo di e tɛ na e tɛ sigi ɲɛdɔn yɔrɔ i tɛgɛ da i kun na e ɲɔgɔnna bugutigi falen e ni ala cɛ e de bɛ tile ba i kun fɛ ten tɔ ni ye e na e ka sɔrɔ ka n'i jɔ k'a ni tile tɛ ne la ne ko miiri tɛ e la dɛ ni miiri ye bunadamaden jɛ fɛnba y'i jɛ dɛ e k'i bolo da i kun na ba ye kɔrɔ a tɛ kɔnɔ k'i ye denmisɛnnin san 8 bɛ i ɲɔgɔnna muso bakɔrɔ furumuso e de bɛ bɔ kabini ala ye wagati jumɛn ja fo sisan ne ye e na kuma ye ne ko maloya tɛ e la dɛ wallahi e de kama mɔgɔninfin bɛ se ka dɔ fɔ ne ma so in kɔnɔ yan nɔ sinon ne wallahi ne ni sa bɛ si dingɛ kelen kɔnɔ mɔgɔninfin yɛrɛ bɛ se ka kɛ tan i t'i yɛrɛ mara dɔɔni i t'i yɛrɛ mara dɔɔni ni nin ye e ka diɲɛlatigɛ tagabolo ye a b'i bolo yen nɔ i b'a dɔn ko dɔ i ni ko min na i t'i ta fɔ k'a ta fɔ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔninfin yɛrɛ ye ko dɔ maloya t'i la o man di ne ye sa i tɛ kɛ hɔrɔn ye i tɛ sabali i ka ne kun to suma na sabali dɛ e de kama yan nɔ ne bɛ kuma sugu dɔw mɛn n tulo la parce que ne ni mɔgɔ si tɛ ɲɔgɔn ye sira la nin du in kɔnɔ yan nɔ n'a fɔra ko denmisɛnnin ka mɔgɔ se ko dɔw ma mais e ɲɔgɔnna npogotigi cɛlataga muso o fana ka mɔgɔ se ko dɔw ma wallahi den dɔw yɛrɛ sali ka fisa n'a balo de ye alhamdulilayi
iya wallahi ne ma changer bi sa to la tanto wallahi inyebe ne la wallahi inyebe ne la ta ka bonya kono ma ta ka bonya kono jiri ma ngoyin fagata ne finɔgɔ sirilen don k'a ta k'a ko k'a jɛ pas k'a da wa n tɛ fɛ tile ka bin ka sɔrɔ a ma ko ka da ne kelen yan ayi i ni min worola ɲɔgɔn fɛ ayi a tɛna kɛ ne fila de bɛ so in kɔnɔ yan